Et alors, en effet, nous avons fait un lien direct entre ce... Awambi foku sebe Madame Traoré. Kakiani ni kunafoni nunu la halayaouye. Anye wulikajo bara do sabati, bara la klinu. Walasa kaseka, finya kolomi na be wuliko pollution du carbone. Kaseka kemedoya kele nyogon. Na nafaka bo, mimbe ka kesababu ye ka do fara wati yelema kololokan. Kaseko kele. Anye be tara kleula. Anye be sanji ka chiani nobaula. Wa anye ba la fam befene. Wati yere yelema tabulu, mimbe ka keni sanji baka nali. Beka chiani ni kololo la siro chamauma. De la production alimentaire. O kama do farala anga wulikajo nafaka. A wulikajo famba do mimbe talike ni wati yelema kololo yelenika. Na do be ka kɛ sababu ye ka bana dɔw la nati. Funteni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka bana dɔw nati. O waati kelen na a kɔlɔlɔ dɔ bɛ ka se an ka sɛnɛfɛnw ma n'o ye production alimentaire ye. An kɔni jigi b'a kan ka fɔ ko nin fiɲɛ yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛmɛdoya kelen min hakɛ nafa yɛlɛnenba don ka kan ka se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛw don an ma ka kɔlɔlɔw kɛlɛ kilancɛ la. N'o bɛ se ka kɛ ni an ka sɛnɛ yiriwali sira dɔw ye i n'a fɔ malo, alikama ka fara kaba kan, farafina gunkana o fan bɛɛ. O kama an ka nin baara ninnu bɛ yirali kɛ ka kɛ ni fiɲɛ jugu n'o bɛ wele ko pollution kɛmɛdoya kelen min nafa yɛlɛnenba don lawarali ye. A hakɛ la yakubayali an ka dugukolo kan de bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔw bin min bɛ ka se niw tiɲɛni ma. N'o mɔgɔ fagata hakɛ sera mɔgɔ 1,1 ni mɔgɔ 300,000 ma. O min jatilen don i n'a fɔ Gabon jamana ka faso jama tilancɛ. An tɛ se ka kuɲɛ kun. Insupportable. Oxfam y'a yira k'a fɔ ko a bɛna baara kɛ yaasa ka se ka hakɛla kɛɲɛw sabati wagati yɛlɛmaw kɔlɔlɔw taabolow kan farafina gun kan. I bɛ se k'a fɔ an ye a bɛna o baara kɛ cogoya jumɛn na wa? Évidemment, vous parlez d'inégalité. Tiɲɛ don an bɛ ka kuma a baaraw nafasɔrɔ sira minnu yamaruyalen don ani minnu ma yamaruya. A ko ɲɛ yelen don yɔrɔ caman de la i n'a fɔ a yelen don cogo min na mɔgɔ caman fɛ. Mɔgɔ caman baw de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ jate nafolotigiw fɛ n'u bɛ bɔ diɲɛ jamana yiriwalenbaw kan. Les événements climatiques extrêmes viennent de pays en voie de développement qui ne contribuent pas ou qui contribuent. Kɛmɛdoya bi seegin ɲɔgɔn a mɔgɔ nafolotigibaw cɛla bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamanaw de kan. Jamana minnu yiriwalen don nka a jamanaw jamakulu a n'a jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka bin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o gɛlɛyaba kɔnɔ. Minnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ nin jamana yiriwalen ninnu kan nka minnu t'a fɛ k'u sen don walima u sen donnen don dɔɔnin dɔrɔn u ka faso jama ka ɲɛta baaraw la ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɛlɛli la. Rurale.